Sarah. Sarah. Oh, nah. Sarah. Naam. Nye jateminɛ min kɛ I b'a dɔn ko an bɛ duba de kɔnɔ n y'a jateminɛ bɛɛ lajɛlen ka to bɛ taa joona yanni ka se kilese kuncɛ ma o b'a sɔrɔ mɔgɔ ka to t'a la nka e ka to a tɛ taa joona fo kilese kuncɛ ka tɛmɛ o man ɲi dɛ I dun b'a dɔn walasa I ko ka goya dukɔnɔdenw ye o ye nin baara nasugu ninnu ye dɛ I b'i jilaja I ka taa ni to ye kungo kɔnɔ joona mɔgɔw mago bɛ dumuni de la ka dumuni kɛ ni dumuni bɛ kɛ kɔnɔbara lankolon tɛ se ka baara kɛ dɛ han Awɔ e ko kɛ o diyara n ye sa n y'a mɛn n tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan bilen e bɔra mun ka di e ye o ka di ne yɛrɛ de o ka di n ye kosɛbɛ n'i ye teliya o bɛ sɔn ka diya n na kosɛbɛ a bɛ mɔ sisan awɔ a ye jija o fɛ dɛ n yɛrɛ taatɔla ye foro la i y'a mɛn awɔ n bɛna to la awɔ k'an bɛ o la Anche. Amba, Anche. amba, anche. Aba. Ya buguri? Mbara. Amba. Awe. Konyo? Ah? Ah, bi ya fama bi de. Ah. E ma na ko onye furu la o ma yine. Buguri o tɛ baasi ye koyi. Ah. Lon t'o la. Ne bɛna aw sɔrɔ yan koyi. N'aw nana ne sɔrɔ yan bi. O tɛ baasi foyi ye. Ayiwa. Nba. An yɛrɛ na to an tɛmɛna. Awɔ. Ani Berete Dancɛla na. A bala ta n'a ma fɛrɛ kɛ ani Berete Dancɛ ko na Berete bɛna an ka foro bɛɛ minɛ n'a don dɔ la. Kɛ da mun kan? N'a fɔra ko san o san. Awɔ. An bɛ dancɛ min bila ni Berete cɛ Berete b'o yɔrɔ sɛnɛ k'o fara a ka foro kan. San o san an bɛ dancɛ min bila an n'a cɛ a b'a sɛnɛ ka fara la foro kan. Tiɲɛ na. U ka yiri dɔ bɛ yen ko nantabani. Ne kɔni bolo an ka nantabani de don ani ɲɔgɔn cɛ. N'o tɛ Berete laban bɛ ka taa cogo min na nin a bɛna an ka foro bɛɛ minɛ an na dɛ. Dugutigi den yɛrɛ ɲɛ b'o la waati laban in na a bagan ka kɛ ayiwa forow di mɔgɔw ma ka taa a t'a ɲɛɲini n'an bɛ nin kɛ an bɛ sɔn ka fɔ foroko la tiɲɛ don n'Ala sɔnna a ma I b'a to ma n yɛrɛ bɛ tila ka si a ma ye n'an bɛnna min kan an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. I ka t'i kantigɛ da yira la dɛ. Bawo foro in y'an facɛn de ye. Awɔ. An facɛ gɛrɛ foyi t'an bolo dugu na ni foro kelen tɛ. Siga foyi t'o la. Ni o ke tilala an na. Ayi. An bɛ kɛ kɔnɔ sigilen da dɛ. Siga t'o la minɛ n'Ala sɔnna a tɛ tila an na. An kɔni an na ci kɛ daminɛ. Awɔ. A ka dabaw bɛ yanfɛla la ye. Awɔ. Aw bɛ se ka t'o nɔfɛ. Sara. A ma mɔ fɔlɔ. ayi a ma mɔ fɔlɔ. Sara ne ko an ye mun de kelen k'e la dɛ n'a fɔra ko diɲɛ don o don tɔ ta dun waati bɛ bɛn e ta sigi waati ma o ye mun ko daminɛtɔ ye tuguni I dun tɛ sabali. E ye ne furu ne kanu kana dimi sa a bɛ mɔ sisan nɔ m'a bɔ ka dɛmɛ I b'a dun e bɔra ni e dimina o man di ne I sɛgɛnna bi dɛ a bɛ mɔ sisan nɔ kana dimi o la y'a mɛn. I teliya dɛ. Awɔ mɛ n teliya sisan.
Mamne? Nam ko. Ali sabe munumuna kilela ko dala amblio. Ko ke ne yoro be du nyina ma se ka ko nege ko mi nyobo. Bi soro njibaye ko nigeta. Bari kunu ale nana ko nige mine. Ka bita nyodo bo. Anake na nyina na kana bla bla rola. Ni yoro be du nyona mai fu wat le gana. Uti bashi. Ibita anofe. Ibi ko nige mina bulu. Ibi dota. Neko. Ere ebi fe ka bita ke jumeba. Ko ke ne kuma fe ka ke nyengin ne ko. Ha? Awo. Yaro? Ne ra kumno fiyo. Yoro de. Nyengin ne ra fama mo mo to kumno. Nyo soro sisa. Mentiki la kunu. Wallahi. Biye tige ni buga kola. Ko ke bayere nyini bi. Kuma sa tude sa. Afo ma ko jakini mo fa. Ngoy kungele soro borota. Jena. Jaka fai. Mentili ka kola be sisa. Itile ka kuma ke. Ne ra bina klaka se foro la station. Muso nun koni. Mozo, ne yɛrɛ mago b'i la o. Saran, ko ne ya? Awɔ, e na taa min? N bɛ ka taa n ka fɛn dɔ ta n ka so kɔnɔ. Ne ko Mozo, ɲɔni ne ka furu e ma ne yan? N'i ye kɛ, n'i ye kosɛbɛ. Mun de y'a to e ka sɔn e kɔrɔkɛ ka woro bɔ ne nɔfɛ? Saran, nin y'a subahana kuma fɔ sugu jumɛn? Subahana kuma wa? Aba, an ce. Nse. Nin ye kabako ye dɛ. Kabako ye dɛ, o kabako. Ne y'i ɲininka dɔrɔn de o. An tile. Nse, an ce. Mɔzɔn. An tɛ n kɔrɔ. Nba, kɔrɔ baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Nba. Mɔzɔn, ne yɛrɛ kun bɛ fɛ k'i ci. An ka furu ni kɔrɔnfan cɛ. Awɔ. Sibiju min binna yen nɔ, n y'a dɔn hakili b'a la f'an ye a tigɛ ta. Awɔ, sibijuba in. Ɔhɔ. A kun bɛ fɛ i ka kelen de ta ka na n'a ye. I kana n'a bila du kɔnɔna in na yan nɔ. Ayiwa. Ɔhɔ. Baasi tɛ. Awɔ. N bɛ t'o la ka na sisan. Baasi t'a la. A n'a kɛ tan. Nam? Aba. Ngoro. Wari baasi tɛ yen. Aba. Mɔzɔn. Nam? N b'a dɔn o don ne y'i bila n ka ci la i ye ci in kɛ nka i y'i ɲɛ kun sabula n y'a ta i ɲɛ kan e t'a dɔn k'a fɔ ko e kun kɔrɔbayara o ko sugu ma wa n ko ye denmisɛnnin fitininw ka ko kɛta de e ɲɔgɔn baliku i sera muso furu ye ka ban mɔgɔw b'e bila ci la e b'i ɲɛ kumu Matu kɔni e kɔni b'a dɔn waati bɛɛ man kan mɔgɔ ma o ma diya n ye dɛ na n ka kangari dɔ da i ye i kɔrɔkɛ muso in maa ɲɛnɛma tɛ dɛ i kɔlɔsi a la maa lasɔminen o ye Suba ye Matu bɛ fɛ ka mun de fɔ ne ye a na kɛ a bɛ ko dɔ dɔn nin ko in na yan baasi tɛ Nani? Ibu dali do. Mozo. Iti nyama wa basari donna ka so kɔnɔ hali tɛ ka se ka sunɔgɔ. Iti ɲɛmɛ ka taa labɔ. Ko basa wa? Awɔ. Saran kɔni. An ka taa. diɲɛ banna ne bɔra ka mun ye sa tiɲɛ de don a yɛrɛ tɛmɛ ala taga a filɛ nin fɛ basa filɛ nin fɛ
Mɔzɔn ale y'i ka sɔnna sa. Sara kɔri fa t'e la f'i k'a dɔn k'a fɔ ko ne kɔrɔkɛ muso de ye a man kan cogo si la nin ko sugu ninnu ka tɛmɛ ne cɛ i tulo bɛ n na ni kɔrɔ nana bɔ nin kalama o tɛ ne n'a ka balimaya faralen yan. Ka bɔ a kalama wa e de na taa f'a ɲɛna tɛna bɔ a kalama o. Sara Mɔzɔn n tɛ fɛ i ka n wele nin ko sugu la bilen i tulo bɛ n na. Mɔzɔn n tɛ nin manamana ko la e fɛ dɛ Sara i tulo bɛ n na. Yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman mande dagaba ko gila dagaba lakana dagaba ka tigifɛnw sɔn yelen na ka dugudenw sɔn yelen na ka dugu lakana ka kabila lakana ka du lakana ka faso lakana ka baso lakana hali bisa ka wuli ka s'i ma mande dagaba kabini ne bɛnbakɛ o tile fo ka na se bi ma tigɛ ma kɛ e la tigɛ ma kɛ ne la hali bisa ka wuli ka s'i ma mana n'i sɔn fɛn ye dɛ i k'i sɔn fɛn ɲini i yɛrɛ ye cɛ mana kɛ e fɛ koro i k'i sɔn fɛn ɲini ka na bari ne y'o fɛ yen e fɛ baro ka di ne ye ni malangolo fɛ baro ye e fɛ baro ka di ne ye alimamilangolo la fɛ baro ye e fɛ baro ka di ne ye somalangolo fɛ baro ye hali bisa mande dagaba k'an su lakana k'an tile lakanda ka wuli ka s'i ma hali bisa n y'a ɲini fɛ i kana n'i sɔnfɛnw ye barisa ne ma deli ka na ni fɛn ye fɔlɔ ko n b'i sɔn n'a ye ne na o na i bɛ sɔnfɛn de ɲini ka ne ta d'a kan hali bi n b'i kɔnɔ sanga dama dama i k'i sɔnfɛn di yan a tɛ ka na ni jelibilen ye ko ne k'a sɔn o la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni duguden dɔ ni cɛnin ye a ma kɛ ni kumasuli an ka kabila ma a ma kɛ ni ɲɛji an ka kabila ma o jelikɛnɛ bilen k'o ta k'o dɔ d'a ma ko ne ye nɔnɔ kɛnɛ ye ko ne yɛrɛ k'o min a tɛ tɛmɛ nin kan diɲɛ sigira nin kan n'i y'a mɛn an ka dugu sabudu n'i y'a mɛn ne yɛrɛ sabudu wa n'i y'a mɛn mande dagaba sabudu sabula ne kelen ma wolo jamana in kɔnɔ ne wolola ka aw sɔrɔ yan ka kɔrɔbaya ka aw sɔrɔ yan hali bi o deli kelen de b'aw ni ne cɛ cɛ o cɛ muso o muso k'i bɛ kɛ nin dugu ma kumasili fɛn ye i k'i sen da o sen kan k'o ninkɛnɛ tigɛ cɛdenw bolo musodenw bolo cɛ o cɛ k'i ko k'i bɛ asiliya kɛ dugu kɔnɔ cɛ o cɛ k'i ko i bɛ bezɔnkɔnɔya kɛ dugu kɔnɔ i k'o ta tiɲɛ k'o si ban n'i y'a kɛ fana ni taamasere ɲɔgɔn yira ne ma sɔn bi ye sini y'a lakale nɔgɔkuru samara ni kibirikuru samara cɛ tɛ fɛn ni wula fɛn dɔ tasumalen ni natumalen ni gɛrɛnda yiri ni sɔngɔ yiri fankelen zaa ni suba kojugu to mande dagaba ne wulila ka s'aw ma bi kamanikɛ kana ne sɔrɔ dabalibako kana ne sɔrɔ k'aw ye ne faw bilasira ka ne bɛnbakɛw bilasira ka ne bɔgɔlaw bilasira ne nana bi a ka ne yɛrɛ bilasira a tɛ hali bisa ala jelibilen ne k'o d'a ma k'an ka su jɛya ka tile jɛya i n'a fɔ a ye nɔnɔkɛnɛ jɛma di ne ma cogo min na.
Ah, mande daga ba. Biye sini ala kali. Ne nana kama bidere. Sabula, nyede na buga ciya jamana ngono. Jama ya buga ciya jamana ngono. Aka se da uka. Mi go tege ko kunci, mi go tege ko dafara, mi go tege ko dadu ku jugoro. Matu. Naam. Ni kɔni kun y'a dɛnɛ mu e k'i se mɔgɔ yala yala yɔrɔ ka to so kɔnɔ bawo n'a fɔra ko e cɛ fatura e kɔseginna ka na i faso rɔ e man ka kɛ yala yala kɛbaga ye ka anw bololen to yan e kan ka to so ka anw nɔ dalakuru i ye n ka kuma faamu N y'a faamu. wala N'Ala sɔnna ma, n y'a faamu. i bɛ kunkɔrɔtaga to an n'a musow mu an n'a musow bɛ taa foro la Baasi tɛ. a b'i janto so kɔnɔna rɔ kun ka di ne ye Baasi t'a la. awɔ N ka buguri. A kun ka di ne ye. A k'aw janto aw yɛrɛ la kosɛbɛ. Matu anw de bɛ jɔrɔ ni e ye o bawo anw ye cɛw ye e dun e y'an balimamuso kelen de ye wa ala sɔnna ka i cɛ ta yan anw de kan ka fɔ sisan e k'i hakili to i yɔrɔ la sinon anw hakili b'an yɛrɛ la o i yɛrɛ nana du kɔnɔ i y'a ye anw balima saba an bɛn bɛ cogo min na an n'a musow donc o kɔni na kana jɔrɔ an ka yɔrɔ la awɔ Ne ye nin bɛɛ faamuya. Nka a y'aw janto aw yɛrɛ la. A k'aw janto du kɔnɔna in na. Matu ni n y'i faamu kuma dɔ b'e kɔnɔ k'a fɔ ne ye o la wa Buguri. Ne ɲɛ ye fɛn dɔ ye du in kɔnɔ yan bi. N kɔrɔ walahi a ka bon lakaleli ma. o na kɛ fɛn jumɛn ye du in kɔnɔ yan Ne yɛrɛ de ɲɛ y'a ye du in kɔnɔ yan bi. Matu A ni ce. a b'a ni Kɔkɛ ne yɛrɛ mago kun bɛ i la. Ci telima an ka ɲɔgɔn ye. maminɛ e kɔni ɲɛ bɛ ne ni Matu la kuma la Kɔkɛ ne ta in ka teli n'an ka ɲɔgɔn ye. ayiwa Matu Naamu. an bɛ tila ka kuma N'Ala sɔnna ma. awɔ Mɔnzɔn. Sara, somɔgɔw Baasi foyi tɛ yen. kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ n na. Aba, I taatɔ ye min? n bɛ ka taa so. Ne ko mɔnzɔn. Mun kama e ban bɛ ne na dɛ? Sara ŋɔni. Ne bolo ne y'o bɛɛ ɲɛfɔ e ye so kɔnɔ. Ne ni e tɛ se ka kɛ ka ɲɔgɔn ye. Ka d'a kan i ye ne kɔrɔkɛ muso ye. Ne yɛrɛ kɛmɛ k'e n'i kɔrɔkɛ bɛ kɛ lagalagatɔ ye. Cogo di? Wa ne yɛrɛ ta tɛ dɛ. Aw kɔrɔkɛ kɔrɔkɛ kan ka kɛ misi de ye. Ka juru don a nun na k'a don sari la k'a sama. Aw sigin b'a nun kan. Aw kɔrɔkɛ b'a ka bɛlɛdɛlaforo di dɔ ma. Sara n ka nin kuma in. Kɔni in ti ko labɛnnen ye. Ne tɛna sɔn nin ma abada. Sabula ne bɛ n kɔrɔkɛ jogo dɔn. Nin ye ko labɛnnen de ye tan. Nka a bɛ ɲɛ. Matu, Naamu. ne ko e ma ne ka sɛmusoba in ye. Ne m'a ye dɛ. Nka a kɔni kun bɛ munumunu na fan o fɛ yan nɔ. Mɔnzɔn. Naamu. Ko ne yan. Mɔnzɔn. I janto i yɛrɛ la. Sabula i kɔrɔkɛ muso in maa ɲɛnama tɛ. I hakili sigi i ka sika ko kɛcogo la. Baasi t'a la Matu. N'i ka kuma mɛn. N'Ala sɔnna. N bɛ taa n ka sɛmusoba ɲini ka na. O de kun. Dodi. Ba cɛkura. Ne ser'i ma bi. Diɲɛ jigi, lahara jigi, wa diɲɛ dama o jigiya kelen de kama. N ser'i ma k'an kalifa don i la i k'an mago to denmisɛnniya ye. Lajarabi dɔ de cun bɛ n kan. N ye kamalenin dɔ de kanu. A ko n ma k'a tɛ n fɛ. A ma dan o ma dɛ. Ko cɛ tɛ se k'ale bɔ a kan ka nin dugu in na yan.
ko cɛ foyi tɛ nin dugu in na yan mun bɛ se k'ale bɔ a kan kan n bɛ fɛ i ka cɛ ni karaba in fo k'a ɲin'a ka fɔtɔw kɔ wa i kana da o ma dɛ i k'u ka du filenkolo ci k'a dakolo ci a y'a fɔ ko cɛ tɛ nin dugu in na yan ne bɛna yira a la ko cɛ bɛ nin dugu in na yan nɔ kamalen dafaralen ya kuma fɔ dɛ ale ta kalama ko dɔnni ye dɔɔni dɔɔni de nka nɛgɛ tigɛ yɔrɔ ye fanda ye n bɛ fɛn yira la min sigilen ka jan n'a jɔlen hali bisa mande de kaba ne y'o de f'i ye e fɛbaro ka di ne ye ni musokolo fɛbaro ye muso dɔ na bɛ n fɛ yan jaw yɛrɛ b'a dɔn ko sara na mɛn k'a kamana gannen don a kunna fililen don kamalenin dɔ b'a fɛ k'i ɲaami a la ko cɛ tɛ dugu in kɔnɔ cɛ tɛ dugu min kɔnɔ a fɔ muso bɛ yen nka ne tɛ kamalenin baara fɛn fɔ ye dagaba ne b'aw kɔnɔ dayɛlɛ sisan kamalenin fa fɛn mana kɛ fɛn o fɛn ne k'a sɔrɔ a kɔnɔ fɛnw bɛ mɛn dɔrɔn daga in kɔnɔ k'a bɛ muso in mago ɲa a k'o di ne ma a barika sɔrɔ sara u ye ne di ne ma dayɛlɛ dɛ nka n b'a dɔn muguma bɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'i sera so i b'i koliji bɔ k'i tigɛ nun don kelen ka k'i koliji la ka don fila ka k'i koliji la ka don saba ka k'i koliji la naani ka k'i koliji la n'i ye fɛn min y'o la an n'o fɔ ɲɔgɔn ye kamalenin ɲɛ mana da i kan n'i ye faamuya min sɔrɔ o la i na segin ka na ne bɛna fɔlɔ a ka kɛ ten mande dagaba kunna wolo ko kunna suli ko a bɛɛ de bɛ aw bolo a ye muso labila sisan n'a ɲɛna aw de ka kunnaja don n'a tiɲɛna fana aw de ka kunnangoya don tiɲɛ don ne sigilen don aw kunna nka fo aw ka k'a yɛrɛ ye aw ma deli ka nɛgɛ nka k'a fɔ ka don aw tulo la o fana ka fisa k'an biri kɔnɔ ye e ma ne ka toseri bɔ galama ye dɛ n ka toseri selen no selen n b'a la ka ɲini ma ye ka fɔ e ma ye ne mun fɛ ka galama ye i b'o fɔ muso ɲɛna muso min ba ma kɔɲɔbɔ de ne ba ye kɔɲɔbɔ dɛ sara ani su ani fate juru sara olu tɛ ɲɔgɔn dɔ ye dɛ ni ne m'e ɲininka ne bɛna jɔn de ɲininka e ni ne de tɛ ga la ɲɔgɔn fɛ yan ne kɛlen ne ye muso ye du kɔnɔ yan mɛmina tɛ yan i tɛ se o la i bɛ se ne de la ne ye mɛmina ɲininka a bɛ ten ci ɲɛ kan wa n kana ɲininka wɛrɛ la tuguni dɛ n'i t'i yɛrɛ bonya ne bɛ n yɛrɛ bonya e m'a faamu ni sinamuso bɛɛ tun b'a kɛ komi e ta an tun bɛ cɛw faga yanni ala ka wele ka sɔn e tɛ ɲininka e ye jɔn ye o fɔ i yɛrɛ ye nɔ an cɛ kɔrɔ an b'a ni ce basi tɛ n kɔnɔ basi tɛ e kɔkɛ naamu ka fɔ mɔgɔw n'aw bɛ sigi la o aw tɛ maga ɲɔgɔn bolo fɛn na wa sigi o tɛ se ka kɛ ne ka toseri bɔ galama de ɲama tununa na ne ye sara ɲininka dama i t'i miiri diɲɛ na tigɛ kuma sigusi la sara ma min dɔ fɔ ne la a miiri la k'a fɔ ko ne y'a kɛ zon de ani su ka fɔ ani fati juru sɔrɔ olu ye ɲɔgɔn dɔ ye o tɛ ɲɔgɔn dɔ ye i dɔgɔmuso sara awɔ galama tununi ɲininkali dɔrɔn o dɔrɔn ma dɔ wɛrɛ fɔ karisa yalima i man ka galama ye wa hali ne kun kana n dabila o la kɔri me mankan wɛrɛ kɛ ayi ne ma foyi wɛrɛ k'a la o to ma n yɛrɛ kan ka min k'o tɔ kɔfɛ n b'o dɔn
Sarando. A bɔra. Baasi tɛ. I ka gwa kɛ. N y'a mɛn. Ni Ala sɔnna. Fanyanu la. Ngura fanyanu la. Ayo. Allah kɔkɛ. Allah kɔkɛ. Kɔkɛ. Ha? Mun ne? K'i sigi k'i suma i yɛrɛ ma ta daya joli joli b'a la ka kuma e yɛrɛ tɛ yan nɔ. I ye tiɲɛ fɔ. Ne ka du in jɔrɔ de bɛ n na. N bɛ miirila du in na tile, n bɛ miirila su ani tile la. N'a fɔra ne ma taga fɔlɔ, n y'anw ka du ka cogo ye. Ne miniji dɔgɔyara dun. Du in bɛna kɛ cogo di? N bɛ ka miiri o de la. Ala k'an n'o cɛ janya. Nka i ta i jo. Dutigi bɛɛ bɛ miiri a ka du marako ɲuman na. Ala k'i ka du marako ɲuman di. Amina yarabi. Ala k'o dugawu minɛ. Amina. Sara. Naam. Sara. Orati dengune kele hakila kwa kunkolo t'a fari fan dɔ ye. I bɛ ko min na du in kɔnɔ yan. Kɔrɔ t'i ɲɛna ko mɔgɔ t'i kalama. Sara, n bɛ min f'i ɲɛna, sabali. Matu, ni y'a mun kuma ye? Ni y'a mun subahana kuma ye? Ni tɛ ka jugu nkalon ɲini k'a da ne na. Matu, i kun bɛ cɛlasigi mun na, Ala y'i cɛ miniji dɔgɔya o la. I n'i cɛ dɔgɔninw ma bɛn, k'a sabu k'i ka jogo juguya ye. I nana i kɔrɔkɛ ka du kɔnɔ, i bɛna i kɔrɔkɛ n'a muso bila ɲɔgɔn na. Matu, sabali dɛ. Sara, nkalon mɛn o mɛn, don dɔ la tiɲɛ bɛ bani. Cɛ na bani kɛrɛ. Aha, n kɔrɔ buguri. A bɛ waati jan bɔ kuma dɔ bɛ ne kɔnɔ. A tɛ ɲɛ fo n k'a f'i ɲɛna. O ye kuma jumɛn? N kɔrɔ muso kɛ, Sara. Sara fitinin ya? Kosɛbɛ. Ko a kɛra cogo di? Sara kɛlen ka kuma dɔ fɔ ne ɲɛna. Aa, n mɛnna ka miiri kuma in kɔrɔ la dɛ. Sara ko ne ma k'an kɔrɔ kelen k'an ka bɛlɛdala furu in k'a di dɔ ma. Ne kɔni ma da kuma in na fɔlɔ dɛ. Mɔzɔn. Naamu. O tɛ dabali banko ye. Wa i kana siga o la. A bɛ se ka bali e la, nka a tɛ bali ne la. Cogo di? Bari sabu i hakili b'a la don min na an nana n kɔrɔ sɔrɔ foro la fo an tɛmɛna ni cɛ dancɛla ni cɛla la. Kosɛbɛ. A kɛmɛ k'an ye dan min bila a kɛmɛ k'o sɛnɛ. Awɔ. E ɲinɛna n kɔrɔ ye kuma min fɔ ko dugutigi denkɛ ko o bɛ ka yɛlɛ ka mɔgɔw ka foro feere sisan. Kosɛbɛ, a y'o fɔ. Ne ma da la ni n kɔrɔ ni dugutigi denkɛ yɛrɛ jɛmankan tɛ ko ɲɛ. Fo n'an ye n kɔrɔ ɲininka o la dɛ. Ne tile kelen ma sigi an kɔrɔ la k'a fɔ k'a bɛ sɔn nin ko ninnu ma. N bɛna mun f'i ɲɛna kana siga o la fiyewu. N kɔrɔ ni dugutigi den jɛmankan don. N'i y'a da nɔrɔlen o la
i sɔrɔ a bɛ fɛ k'an facɛni feere k'a bɔ an bolo an ka taa sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ i y'a faamu. ayiwa baasi tɛ n'o tɛ ne kɔni kunkolo ma sɔn kuma in ma dɛ an ka taa. an ka taa. yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman mande dagaba kunu aw de tun b'aw fɛn sɔn fɔ kunu aw de tun b'aw sɔn fɛn bɔ bi ne de nana n'aw sɔn fɛn ye bari sabu an bɛ yɔrɔ min na a gannen don n nana ni kɛlɛbolo yɛrɛ de kanbɛlɛ k'u ka du dakolo ci k'a filekolo ci sababu o sababu bɛ kamalenin lafu a k'o sababu lajigi sababu o sababu bɛ kamalenin sira tunu a k'o sababu lajigi ka na n'aw ka jelikɛnɛ ye ka na n'aw ka worobilen ye a sɔngɔrɔ filɛ ayi bisa worobilen kɔni ka k'aw sɔn a ka kamalenin ta jɛ k'a mago sa ɲɛnɛmaya kɔnɔ k'a sira dunu ɲɛnɛmaya kɔnɔ jɔn o jɔn e ko i b'o bali o ka tugu kamalenin nɔfɛ muso o muso e ko i b'o bali o ka tugu kamalenin nɔfɛ hali bi aw ka worobilen de ko ta k'o d'aw ma kumasuli ko o kumasuli ko k'o ɲɛ jɔ kamalenin na hali bi sa aw ka jelikɛnɛ de k'o ta k'o d'aw ma jeli min kɛra aw kan jeli ɲɔgɔn ka bɔ kamalenin na k'a kɛ kutisu ye k'a kɛ dafarasu ye n'a bɛ ji min ji ka k'a sata ye n'a bɛ dumuni kɛ dumuni ka k'a sata ye mande dagaba nin ye ne sekun ye aw ma bari ko bileya o bileya a tɛ bileya ka joli kɛnɛ bɔ nin ye ne ka nɔnɔ kɛnɛ ye hali bisa ni ne y'aw sɔn ko ne yɛrɛ fɛnɛ ka dɔ dun mɔnɛ dagaba aw sɔnna ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ n yɛrɛ sɔn a ka kamalenin kɛ kunsisu ye k'a kɛ dafarasu ye mande dagaba yan ne ka se to kamalenin ka sa jangaro k'a sɔrɔ madiba k'a sɔrɔ tajɛ k'a sɔrɔ mɔgɔya k'a sɔrɔ mande dagaba n'a ma kɛ ne tigɛra aw fɛ kɔrɔ n'a dira dunna ni tamafin ma yira ne ma da aw fɛ ko la mande dagaba ne faw jigi tun b'aw kan ne faw jigi tun b'aw kan ne bɛbɛkɛw jigi tun b'aw kan ne fɛnɛ jigi dalen don aw kan mɛ fɔ nin ka dilan de kamalenin ye min fɔ n'a y'a daba filɛ o la y'a yira ko jɛn t'aw fɛ kɔrɔ sabula ɲɛdɔnya bɛ daminɛ ta de ni nin jɛra dɔ wɛrɛ b'a kun labɔ a n'a tɔ kamalenin ta la wa a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la bari ne delila k'o fɔ aw ɲɛna ko ne tɛ malankolo tanu ne tɛ kɔrɔmali tanu ne de y'aw kanu ka na sigi aw kunna ci wɛrɛ tɛ ne la ne y'aw batoli tɛ
Ah, mana de kaba. Biya sini ala kali. Foti ni kaka kamala ningo. Ni kaka ka jebane, ni kaka ka laram kun wele. Hali biza, nene daga uma. Nana nyana bo, akaka tisa. Nana nyana bo, akaka tisa. Hali biza. Aso jeli to ne ko dama. Na mo tese ka kamala nifa, asulo jema ko numesoro. Ate. Monzo? Monzo? Namburi? Wallahi billahi. Iya kuma mi fo o don angoro. Galon foi taro. Tori. Sika foi taro. Ngoro yan jamba. Iko tori. Barisabu. Ne bora saka ngoro fo. Asigile aka dala. Fo kanye saba. Ngoro mane lamine. Ateka sika kenela. Ngoro yoke. Ngon ti jogoro do. Sika foi taro. Ngoro yan jamba. Ayanga fache free. Ngani ko nyo fere kemi soro kuno. O anga ngoro jamba anga fai. Iko tokodi? Anga jamba anga fa. Anga na fa folo de. Anga ko nyenyini ka nyedo. Yana anga fa. Netaro ebna nyenyini gura jimenge ngoro. Ngoro muso ma fe ka ban. Ko abna anga yoro kaya anga yoro fere wa. Ko sebe hali na yo foke. An korate wa. Ebe nyine fen joko. Teba koro aka kono kuma aka gindo kuma abela jele fo muso so yangono nana. Che imana jama to ibiti gundo fo muso so kono. Niye ngoro muso bole kan fo enyana. Dogorete de afokunde anga nya do nyono. Nuko ni sakande kono de. Imakison franeka anga ngoro fa. Bori. Ne koni nyebe mina. Harisa ne madani koina ka foga an korobe so kan janfa. Aywa. Ne kon ti dogoro kon do. An faten kele. Na yan sigi ngoro ko fere. An sigile nyana kun dalen ndalen do ala. Wallahi abiga nyana dugu ngona. Dogoro fo tamulo faten ke min ko. Ngoro bi se go fere to goji. Ebiga nyina min ko. Ngoro ko duguti de ko buga yala ka dugu fere. Mo bado ni ngoro ni duguti de bolo nyomulo ko ina wa. Ibuka nyina oro ni ne ko imiri bay sonetamu na amana furula dungore e ka dan e ka tuni tala doron ama bille to furu ama fa ya fam Aywa minga dabata kana bashite nyame Nkoro muna an janfa balimaya la Muzo ni ne y'o janfa a fɔ ne ma yɛrɛ janfa Nkoro i y'an janfa bi wa i y'an janfa sini yɛrɛ fana i y'an janfa k'aw janfa awɔ i y'an janfa